أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bado an bɛ aw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Nin ye an ye an ka émission kɔnɔ, n'o ye seko ni dɔnko ye. Seko ni dɔnko bɛ kuma mun kan? O de ye ɲɛnɛmaya yɛrɛ, n'a bɛ f'o ma yɛrɛya. Fɛn minnu b'an bolo ni min bɛ nafa min ɲɛ, ka se ka dɔɔni dɔɔni fɔ o la, ka kuma an ka kungo kɔnɔfɛnw nafa kan. N'an bɔr'o la ka na Ala tɔgɔw la, turabu fan min bɛ nafa min ɲɛ, yiri fan min bɛ nafa min ɲɛ, fo ka taa se adamadenya tanaw ani mɔgɔya yɛrɛ jɔlaw olu ma. O la bi an ye kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ni an ka fɛn dɔw ye, fɛn minnu b'a la ni an b'u dilan san kura ale daminɛ yɛrɛ la, n'a bɛ f'o ma ko nafolo ɲininaw olu ka fɛn. Mɔgɔ minnu bɛ ɲinini sira kan, i kɛra tunkaranke ye, i bɛ ɲinini sira de kan. I kɛra i bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ, i bɛ ɲinini sira de kan. I kɛra fɛn o fɛn ɲinibaa ye, n'o de ye ɲɛnɛmaya dayɛlɛlan dɔ ye e bolo, fɛn in labɛnnen bɛ olu tigilamɔgɔw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, maa minnu ɲɛsin fan ye nafolo ɲinini ye, an b'a labɛn nin waati in de kɔnɔ, n'a bɛ fɔ o ma ko jɔminɛkalo. Jɔminɛkalo kalo barikamaba de don, kalo hɔrɔnmaba don, ni kodɔnna wɛrɛw b'a wele ko Asura kalo. Kabini diinɛ ko ma na, kafiriya wagatiw, ko baw de tun bɛ labɛn nin kalo in kɔnɔ. Kabako ko bɛ kɛ ni dalilu minnu ye, mɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲɔgɔnw dan ni segere minnu ye, ani yɛrɛ porotezila minnu ye tanganaw la, minnu b'a tiɲɛw dɔn, a fɛnba bɛɛ bɛ dilan nin kalo in de kɔnɔ. O tuma na, ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye, a kɛra tangana sira ye o, a labɛnnen bilalen bɛ yen. A kɛra a ɲinini sira ye o, a labɛn kɛlen don k'a ban k'a bila. Kɛra diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ, ni haju bɛ a la, i b'a sɔrɔ. kɔfɛ, an bɛ conseil min fana di cɛw ma, o de ye mara ye. Mara tɛ kɛ ten, muso kelen tɛ mara ten, sanko e min taara 2 ta, ka 3 ta, ka 4 ta, e ka sigi k'i bɛ dabara kɛ k'olu bɛɛ mara, o tɛ se ka kɛ o. Kabini lawale, kabini kunun, an bɛnbakɛ kɔrɔw tile, muso ɲumanw tun bɛ yen i n'a fɔ muso juguw tun bɛ yen cogo min. Muso tiɲɛnikɛlaw tun bɛ yen, muso kanukɛlaw tun bɛ yen depuis o waatiw la. Mais munna an bɛnbaw sera k'u mara, k'u dilan, ka se k'u ka jogo jugu b'u la, k'u k'u yɛrɛ sago ye? N fɛ ko tɛ o. Anw laban waati mɔgɔw de ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ kunfɛko ye, k'a bɛɛ fili bolo kɔfɛ. A n'i ye fɛn bɛɛ fili bolo kɔfɛ, laban i b'i yɛrɛ fili bolo kɔfɛ dɛ. Muso tɛ mara kunfɛ, den tɛ mara kunfɛ, du tɛ mara kunfɛ. Fɔlɔ dutigiya, duden bɛɛ tun b'a to dutigi ta la, wa bɛn bɛ yen. O duw jama tun ka ca ni bi ta ye. Mais bi a lajɛ, dutigi yɛrɛ bɛ ɲini ka wuli ka boli k'i dogo k'a ka dudenw to. Ale yɛrɛ siranna a yɛrɛ ka halala du sannen ɲɛ. Yɛrɛ labila de y'a kɛ. O tuma an ye labɛn kɛ mara faracogo fana la ɲɔgɔn kan. An y'a fɛnw labɛn. Cɛ minnu bɛ yen n'Ala ye muso d'aw ma min bɛ tulonkɛ kɛ, pour ka muso in bɔ tulonkɛ la pewu, k'a tigɛ diɲɛ cɛ bɛɛ la, k'a kun ni e kelen ye. N y'a fɔ, an b'o labɛn kɛ ni wɔlɔsɔkɔrɔ de ye. N'an y'a labɛn kɛ k'a d'i ma, k'o to i bolo, hali n'i bɛ Ameriki, i bɛ diɲɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ, a b'i komi i muso de b'i bolo ka taa. Tant que e yɛrɛ m'o bɔ a cogo la, i muso tɛ se k'i janfa i kɔ fara i ɲɛ kan. Maraw tun bɛ kɛ tan de. Tuma an b'a ɲini Alahu taala fɛ, san kura Ala ka hɛrɛ di an ma. Gɛrɛgɛrɛw ni masiba minnu b'a kɔnɔ, Alahu taala ka an kisi u ma. Ala k'an fanga se rasulu bonya kama. Sɔlu ala rasul. Haza wa salam.